scolaire Mamadou Kamara niso kologira bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen no a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka s'u ma baw waati sera ka ban. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Yirimajɔ Atetebugu 759 logement min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛ kun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logement olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix.
en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Sama mone bi malion joro na ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari chi sirobe amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima tata wari jabo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn min ye bi ye kari ye fala ye octobre kalo a tile 6 ye bi ye an b'a fo fana k'a fɔ ko min ye an ka jamana kɔnɔna na bi segu tun bɛ janaja la segu tun bɛ sukoya la segu tun bɛ waleɲuman dɔn ni tasibila la ka ɲɛsin segu den dɔ la ɲuman ma fala ye min y'a se kɛ segu ye min y'a se kɛ a faso ye min y'a se kɛ a ka kabila ye min y'a se kɛ a ka diinɛ ye tasibila yi ani janaja in kɛra yɔrɔ 2 ye a yɛrɛ ka so Bamakɔ yan Usmani Sherifu Madani Hayidara ka taa fara minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna ani maa caman olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka so min ye Milwi logement na u ye janaja kɛ nka waati kelen na segu yɛrɛ kɔni su tun bɛ yen de baaraw kɛra an n'an da don la fala ye wolomasiri tabaw ka baara an na dɔ fɔ o fana na Niger jamanakuntigi ale ye dugu kɔnɔna baaraw daminɛ u ka jamana wɛrɛ min bɛ n'u b'a fɔ ma ko baw dugu ale taara o kɔnɔna ka taa kuma ka sɔrɔdasiw olu fɛ ye Burkina fana sɔrɔdasiw fana bɛ wulikajɔ la fala ye États-Unis u ka jama min bɛ yen n'o y'u ka secrétaire min ɲɛsinnen don kɛlɛko ma a ye laseli dɔ kɛ fala ye laseli in kɔni kɔrɔ de ye cɛdenw ma a y'aw labɛn k'aw sigi waati bɛɛ ko bɛ se ka cun aw kan wa a k'a sɔrɔ aw labɛnnen don an ma sin maaw kɔni bɛ k'a yira sa k'a fɔ ko Donald Trump ye bɛnkan min fɔ k'olu jɛra ni o ye ko ka se ka o lawaleya n'Ala sɔnna ma CNT ale ka baara min bɛ yen n'o kan ka daminɛ sini Niger furancɛla fanga ɲɛma wasabulon ɲɛma o fana bɛ an fɛ ale ye kuma mun fɔ an na olu di maaw tulo kan bɛɛ lajɛlen na se ka faamuyali k'a la fala ye wulada in na nin ye an donkan ye an bɛ kari la n'o ye tubabu kalo tile 5 ye octobre kalo san 2025 an b'o kɛnɛ kan bi.
fala ya ye min fɔ kunu an bɛna dɔɔni de fara o kan min ye an ka sɔrɔdasiw ye nin waati in na an ɲɛ b'a la k'a fɔ jamanaden dɔw olu bɛ ka kuma sugu dɔw ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma tiɲɛ don u ye kalikasiyɛn kɛ k'u b'u nin di jamana ma fala ye nka o man k'a to anw ka dimi fo ka taa tɛmɛ an ka dimi kan ka ɲɛsin u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw ma min ye wolomasiri tabaw ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ngolo ta tɛ zan ta tɛ kuma tɛ npiyɛ ma o de la a bɛ f'o ma ko mali wolomasiri tabaw u ka baara kɛkun ye anw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min wagati bɛɛ lajɛlen na fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamana kɔnɔna na fala ye maa mun bɛ o baara la o ni senkɔrɔma dondon de ka kan o ni dɛmɛ de ka kan ka fisa an k'an sigi ka ɲɔgɔn tɛntɛgɛlima ka y'an kɔrɔma tigɛ ka ko ta ka ɲɛsin olu ma waleya minnu bi ni maa mun ma deli ka se kɛlɛkɛdaga la e tɛ kɛlɛcogo dɔn gɔlɛ ma deli ka ci ɲɛna i tɛ mini dɔn i tɛ foyi dɔn e k'i ta kɛ i sigilen don i ka salon duman kɔnɔ yan k'a kɛ olu burujali ye k'a kɛ olu tɔgɔ tiɲɛni ye ka waleyaw ta ka ɲɛsin u ma min t'i bɛɛ fala ye an kan k'a dɔn k'a fɔ maa maa bɛ yen n'an y'an ka jamana yɛrɛ taacogo lajɛ bɛɛ bɛ taa fala ye nka armée ale bɛ to yen o armée fana o de la politiki ti k'a kɔnɔ diinɛko kuma tɛ fɔ a kɔnɔ siyako kuma tɛ fɔ a kɔnɔ kabilako kuma tɛ fɔ a kɔnɔ fasoko de bɛ yen o fasoko baara kɛcogo ɲuman o bɛ kɛ bi na ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ni jamanadenw ka dɛmɛ ye fala ye maa min b'a fɛ ka ko tiɲɛ o ka nɔgɔn nka k'a dilan o de ye baara ye bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn bi k'a fɔ k'an ka wolomasiri tabaw bɛ k'u se kɛ taji nali la an ka jamana kɔnɔ min ye minɛnw lakɔlɔsili ye maaw n'u bolo minɛnw lakanali se min bɛ u ye ani yɔrɔ min bɛ se ka lakana nin waati ninnu na an'u ka wulikajɔ bɛ se yɔrɔ minnu na fala ye u bɛ k'u se kɛ an ka senkɔrɔma dondoli fara an boloda la an ka dɛmɛ fara an boloda la an ka dugawu fara an boloda la an ka hali ŋaniya ɲuman ka seli an k'o fara an boloda la yaasa nin waati minnu filɛ nin ye u bɛ se ka tɛmɛ cogo min na fala ye ne ko mali a maa kalannenw ne ma dala ni mɔgɔ dɔw dugu tɔw ka maa kalannenw tɛ taa kalan kɛ ka n'u ka jamana jɔ anw ta bɛna an ta ci o n'i ye a jate minɛ kalan yɛrɛ mana maa labɔ kuma dɔw la i b'a ye a caman bɛ yen hakili a ti baara kɛ ka caya maa n'i bɛ miiri walikan na n'i bɛ taasi walikan na n'i ka ko bɛɛ bɛ jate minɛ maa wɛrɛw ka kow kɛcogo fɛ e t'i yɛrɛ ye i yɛrɛ ka ko la fala ye a ka gɛlɛn ni maaw ka bɛn dɛ ko dɔ bɛ se ka kɛ fan dɔ fɛ o bɛ k'olu ka ko faamuya cogo n'u ka diɲɛ taabolo n'u ka kow kɛcogo ye n'i y'i ka ko bɛɛ lajɛlen ta o ma i bɛ fili kow fincogo ye kelen ye nka o manamanacogo tɛ kelen ye bi an ka sɔrɔdasiw ne kɔni tɛ maa wɛrɛ ta dɔn ne fala ye ne kɔni y'a fɔ bɛɛ ɲɛna anw ka fɔlɔ ani an ka filanan n'an ka sabanan bɛɛ lajɛlen wolomasiri taba bɛ se ka dɛmɛ cogo min an se ye min ye an b'o kɛ u ye dɛ fala ye o ye nin kuma in ye o ye k'u dɛmɛ k'a yir'u k'a fɔ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana fan o fan i kɛra sɔrɔdasi ye o i kɛra gendarme ye o i kɛra garde ye o i kɛra polisi ye o i kɛra sapeur pompier ye o i kɛra eaux et forêts ye o i kɛra douane ye o i kɛra hali kasobon kɔlɔsibaa ye o fala ye an ŋaniya ɲuman b'u fɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ fantan ani naani n'u bɛ baara la mali jamana de tɔgɔ la lakana ni basigi min n'u bɛ k'a ɲini su ni tile k'u ka denbayaw to an tɛ se ka k'u ma fitiriwale ye se min bɛ anw ye o ye nin ye ka fara seli ani ŋaniya ɲuman kan bi baaraw ka ca maa caman bɛ ka fɛn caman fɔ nka maaw kan k'u miiri to fɛn kelen de la fala ye jamanakuntigi joli tɛmɛna yan Modibo Keyita taara a y'a ka waati kɛ a se ye min ye a y'o kɛ a taara Musa Tarawele nana san 23 maa min ɲɔgɔnna kɛ fɔlɔ a taara Amadu Tumani Ture nana Alpha nana Ibeka nana Jɔnkunda Ayaw bɛɛ lajɛlen ye waati kɛ hali ka taa fara bandaw ka fala ye bɛɛ dan ye i se de i bɛ taa nka min bɛ to yen o ye an faso in de ye an ka o de minɛ an ka kɛ o de fɛ an ka o de fisaya ni fɛn bɛɛ lajɛlen fala ye ko bɛ ko la i t'a dɔn ko fo ni gɛlɛya y'i sɔrɔ sabula degun fɔlɔ bɛ kɛ mun ye ni gɛlɛya y'i sɔrɔ
i ka maa ɲɛnɛma maa min ka gɛlɛn ma i ka jɛnɛtigɛ yɛrɛ kɔnɔna na ni maa bɛɛ lajɛlen ye ko k'o sɔrɔ k'a fɔ ko e ɲɛ tɛ se ka da o kan e tɛ se ka se o yɔrɔ la e tɛ se ka taa o yɔrɔ la o don de b'i sigi ka miiri k'a dɔn k'a fɔ ko jaa n kun kan ka n faso n kun kan ka k'a fɛ maa joli bɛ yen bi k'olu tɛ se ka t'u ka togodaw la fala ye maa joli bɛ yen bi k'o tɛ se ka taa fan dɔw la maa joli bɛ yen bi k'u bɛ sɔrɔ minnu kɛ a kumanalen ma maa minnu bɛ wuli k'u jɔ ko ka se ka o ɲɛnabɔ k'o lafusaya ka se ka dɔ sɔrɔ o la an kan ka dɛsɛ fɛn bɛɛ la k'a fɔ olu ma ko aw ni ce o y'a dɔgɔmanda ye nka n b'a dɔn ŋaniya ɲuman ka ca jamana in kɔnɔ faso kanuba ka ca jamana in kɔnɔ armée k'a daminɛ bi la fo don min maaw bɛ maaw la olu se fɛn fɛn ye fala ye u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ o la sa an b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ an k'an hakili to sɔrɔdasi ninnu na an k'an hakili to wolomasiri tabaw la an k'an hakili to an ka nin fasoden ninnu na minnu bɛ bi n'u jɔlen don an ni ko caman cɛ fala diɲɛ fan si i tɛ jamana ɲɛmɔgɔ k'i disi gosi ni sɔrɔdasi t'a bolo a tɛ yen n ka bon n ka girin a bɛ ta i ka sɔrɔdasi kunna n'i y'a ye n ten tɛ ci dɔw ɲɛ kan dɔw bɛ ka cɔngɔ se de tɛ u ye wolomasiri taba kunna n'o tɛ n'u ka kɛɲɛ Israɛli taara i firi Iran kan a bɔra mun fɛ a ma kɛ tile 12 kɛlɛ ye ni se tun tɛ Iran ye dun a tun bɛ kɛ cogo di Gaza to n'u bolo bi ya se jumɛn bɛ Palestine ye se foyi t'u ye donc an k'an lajɛ diɲɛ bɛ cogo min na bi dɔwɛrɛ ma fɔ o k'i faso fɛ o de fɔra nka fala ye faso wɛrɛ bɛ maa min fana na anw se t'o la dɛ wolomasiri tabaw ka baara n'u ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna fala ye kalo in tile 4 n'o tun ye kunun ye Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sogolokaw fɛ yen baro kɛlɛtigiw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan wulikajɔ sera ka kɛ ka taa se Bamanciwale kɛba ni Ɲugawale kɛba maa 20 k'olu kɔni bɛɛ lajɛlen u sigiyɔrɔ n'u dagayɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen walo ka taa bɔ ka bin min ye wolomasiri tabaw ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 15 o su kɔni o yera minɛnw bɛ fana n'o y'u ka minɛn minnu tun b'u bolo n'u tun ka yɔrɔ minnu dogo bi tukɔrɔlaw la olu bɛɛ lajɛlen bolo sera ka da olu kan o kununko sibiri kelen kɔnɔna fala ye armée ka wulikajɔ dɔ fana kɛra ka taa Tumutu ale kɔrɔnfɛ fan fɛ ni pankuru ye o fana taara mobili dɔ dogolen sɔrɔ tukɔrɔla la ye k'o fana gosi min ni Inugumuzakaw olu fɛ yen wolomasiri tabaw ko sa ko wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko sa ko a bɛ foli ta ni ka ɲɛsin armée a n'a ka cɛdenw ma wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman na jamana fan 14 fɛ welewelemada ko k'o kɛ baro kɛlɛtigi ko ten ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin waati na basigi an ka o kɛ an taa n'a ye an k'an sɔmi janya min ye ko minnu bɛ yen n'o u bɛ an ka jamana kan an k'olu lakɔlɔsi an k'a dɔn k'a fɔ bi min y'an ka jamana sinsin bere an ka jamana taaɲɛ an ka jamana yiriwali o ye an bɛɛ lajɛlen ka lakana sɔrɔli ye wa an ka jɛ fana min ye maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka basigibaliya ɲɔ ɲɛ an fɛ yan an ka jɛ k'o kɛlɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma fala hukumu kelen fana kɔnɔna na bin waati in na a ka kan an ka ɲɔgɔn bilasira maa minnu bɛ yen n'u bɛ dugutaa siraw kan u k'a dɔn k'a fɔ n'i bɛ taa dugutaa la nin waati in na fala ye o tɛ lɛrɛkotigɛ waati ye tamasiyɛnw bɛ tamasiyɛnw na k'olu dulon i ka mobili la e ye nin ye i ye nin ye nin waati in na anw bolo maaw kan ka se ka o jɔ fɔlɔ sabula a bɛ ko si ma wa n'i bɔtɔ don fana poste de péage yɔrɔ fala ye ka taa kɛ n bɛ taa namasa san yan fɛ n bɛ taa ji san yan fɛ ka tila ka lɛrɛkotigɛ kɛ maaw k'a lajɛ ka dɔ bɔ o fana na nin waati ninnu na nin ye an yɛrɛ ka bilasiraliw ye dɛ an k'an janto an yɛrɛ la an bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ sigana maa ta ten i fɛ ten i tɛ maa min bɔ yɔrɔ dɔ sira fɛ o fana kan ka nɔgɔya kosɛbɛ nin waati na ka kɛ ni ko n'a cogoya ye nka ala k'an kisi n'i taara bɛn muguci ma yɔrɔ la dugu min ka surun la t'i jɔ o kɔnɔna na fɔlɔ yan'a ko ka ɲɛma jɔ sabula an ye mun lakɔlɔsi mobilitigi caman de bɛ n'olu taara bɛn ni ko ye u b'a fɔ k'u bɛ vitesse ta ko ka tɛmɛ fala ye o de b'a ko tɔ juguya ninnu kɔni ye anw yɛrɛ ka jateminɛw ye an bɛ se ka min fɔ an ka jamanadenw ye an ka hakili to o la yaasa fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu bɛ ninnu bolo dɔ bɛ se ka bɔ u la cogo min na an yɛrɛ ka kow kɛcogo ani an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na cogo min na Segu ayiwa fala ye y'an fara o kan dɛ couvre-feu ko an ka couvre anw ye posini sɔrɔ e m'a ye Segu fɛɛrɛkɛnɛ ninnu sigira kunun u ye papiye bɔ ko tile 30
k'a daminɛ kunu octobre kalo tile 4 na ka taa se min ye novembre kalo nata tile 2 ma o tile 30 k'u bɛna n'o kɛ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 la ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 5 ma n'o ye 5 heures du matin ye. An ye kibaruya fana sɔrɔ k'a fɔ ko Kɔna maire ni ale kun taara Bamaɲɔ ale kɛbaa fɛ ni nin y'a kalo 5 ye ale fana bilara kunungo ka taa ka so n'Ala sɔnna a ma sini an na Kɔna mairilakaw olu wele yaasa maire n'a sera ka dɔ fɔ an ɲɛna o fana bɛ fisaya kosɛbɛ. Fala Segu i yɛrɛ bɔra a kalama k'a fɔ k'a fɔra ko ka station dayɛlɛ maire ye Ngamu gosi n'o ye Banu Jara ye a yɛrɛ wulila kunungo ka taa Segu station ka t'u yaala koyi yaala in senfɛ sa ani sɔrasilakaw ni polisilakaw direction régionale de la commerce et de la concurrence olu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ gouverneur ka yamaruya kɔnɔna na tuma fɔlɔ na sa min ye Nun Jara ye n'o ye Segu maire ye ale ni gendarme ni garde ni DNCC maaw olu bɛɛ lajɛlen jiginnen carré kɔnɔnaw la a yera k'a fɔ ko min ye waleya in k'a fisara kosɛbɛ Fala ye sabula n'o y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la u taara sɔrɔ taji tɛ o station kɔnɔ u taara sɔrɔ dɔw fana bolo a dogolen d'u bolo n'u ko ko ale nana de ka na u lamɛn k'u bilasira k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ mun b'u bolo mun bɛ u la sabula u balila ka yɔrɔ datugu u ma saraŋanali kɛ u ma fosi kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ olu ɲɛ b'a la su ni tile Segu de bɛ ka da lɛfɛ kɔnɔ Segu de bɛ ka yaala k'a sɔrɔ taji ni a taji feere yɔrɔw dayɛlɛla o la faamuyali na kɛ degun mun bɛ u la ko a nana ka na u la faamuya o de la min ye Banu ye a ka munumunu sen fɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko stock bɛ yɔrɔ minnu na olu n'u ka feereli kɛ koyi ni stock tɛ yɔrɔ min nana n'a ye u n'o hakilinaw di ɲɔgɔn ma ka bilasiraliw kɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na nka maa min bɛ yen sa ko n'o y'i ta datugu pewu i t'a dayɛlɛ fiyewu gouvernement fana ye yamaruya mun sigi ka sariya mun sigi station tigi ko i na wele a kɔni ko bilasirali don nka Fala a ka taama sen fɛ yɔrɔ min ye maaw kamana gan kosɛbɛ o kɛra Sekɔrɔ ye Sekɔrɔkaw fɛ yen u taara sɔrɔ litiri 2,050 litiri 2,500 o bɛ dɔ bolo taji la a dogolen don ale bana pewu k'a feere u y'a ɲininka sa ko mun de kɛra u ko a ma ko k'a ka dayɛlɛ a ka baara kɛ maire ko olu mana ka na fɔ maa ɲɛna ko ka fɛn wɛrɛ kɛ koyi ni taji b'a bolo a ka dayɛlɛ a ka taji feere maa o maa o de fɔra a ye a ma fɔ a k'a datugu a ma fɔ fɛn wɛrɛ maire ko sa ko ale kɔni ka nin baara in nin kɛkun ye u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se k'ale gɛlɛya lase u yɛrɛ ma sabula min ye baara in ye jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don ko in bɛɛ kunna n'o bɛ ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ olu fana n'o bɛ sɔn ka ko sigi tajiko la olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ ko in kɛnɛ kan sariya minnu bɛ yen a n'u bɛ baara kɛ hukumu minnu kɔnɔna na datugulen ye o fana kɔni dɔ de ye ale nana ka na o de ɲɛfɔ u ɲɛna min ye Segu maire ye Sikasokaw fɛ yen min ye triangle de Balafɔ ye Fala ye ale baara tako 9nan ɲɛbila baaraw kɛra kunungo Lamisa Bangali ale tɔgɔ la so kɔnɔ faso jɔnjɔn dalen kɔfɛ kɔrɔdugaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye Sikaso gouverneur ye ministre min bɛ Seko ni Dɔnko kunna Mamu Dafe ka maaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan yen Sikasokaw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko Sikaso ye balafɔdugu ye sabula mariage n'o ye kɔɲɔ ye furasi denguli laadala ɲɛnajɛ tɛ sigi fiyewu Sikaso fantan 4 n'i ma balani ye a la n'i ye Sikaso yɛrɛ jɛkunba ta k'a lajɛ ka Burukina lajɛ ka Côte d'Ivoire lajɛ o jamana 3 in olu bɛ seleke min sigi sen kan ka fɔ de ma ko triangle o triangle in sa yaasa ka se ka o lawaleya balani o de bɛ jamana 3 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de la sa ka min ye ministre Cheikh Umar Sissoco to ministeriya la ale y'a yira ATT la k'a fɔ k'i ɲɛ b'a la dɛ nin bɛ ninnu jamana ninnu fara ɲɔgɔn kan Seko ni Dɔnko la ci bilara Burukinakaw ma olu jɛra n'a ye k'a fɔ ko u bɛ na Côte d'Ivoire fana ko a bɛ na wa min ye hali ɲinan fana Fala ye Côte d'Ivoire kaw ko k'u bɛ na fo k'u sɛbɛkɔrɔ na koyi Burukina fana ko k'a bɛ na fo k'a sɛbɛkɔrɔ na n'o y'a sɔrɔ ɲɔgɔn dan in ale bɛ kɛ Mali Burukina ni Niger ni Mali Burukina ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ Niger ni Laginɛ Conakry laadala olu bɛ wele ka na olu ye jamana welelenw ye olu kɔni bɛna nka olu senti don tulonkɛ la tulonkɛ bɛ se ka sigi cogo min na ka wuli cogo min na o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra min ye Sori Ibrahima Sanogo ye ni ale ye Sikaso dugutigiw olu tɔgɔlama ye kɛnɛ kan yen ale ko sa ko a bɛ maa mafalen bɛɛ lajɛlen fɔ fɛn fɛn nana kɛnɛ kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye ka ɲɛnajɛ in daminɛ kura ye k'o jara Sikaso ye kosɛbɛ Sikaso maire n'o ye Abdramane Sidibe ye
ale fana ka kuma kɔnɔna na sa a ye bonyamasegi kɛ lamisa bangali ye lamisa bangali min ye balani kɔrɔta kosɛbɛ sikasokaw fɛ yen ka tila tuguni balani fɔla minnu bɛ bi ani nafa min bɛ balani na k'olu fo nɛba solo ale ka sɔrɔ ka na ni fɔli duman ye fɔli duman min ni maaw y'u tɛnɛku o la kosɛbɛ sabula ɲɛnajɛ kɛnɛ belebele fana kun don lamisa bangali tɔgɔla so in kɔnɔna na sikaso fala ye a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye maa minnu kun nalen don ko in lajɛli la k'olu ma yɛlɛma ka kɛ dɔnkala ye wa bɛɛ lajɛlen y'i kuru kara ka nɛba solo kɔni dɔn sa fo ka an ɲinɛ ko an cérémonie tɔ bɛ yen maître de cérémonie de ko sa ayiwa ko solo ka bala jɔ an ka tɛmɛ ni wala sikaso kɔni ni b'a fɛ ni bala daminɛna sikaso a ye bila waati t'a la f'an ka sɛgɛn o la sa min ye Yaya Bamba ye n'ale sikaso conseil régional président ye a ye kuma ta a ko k'a nisɔndiyalenba don ko bɛɛ yɛrɛ y'a ye dɛ ko solo ye bala ta yɔrɔ min k'a yɛlɛmana ko ɲɛnajɛ yɛrɛ sina ka daminɛ ten ko ni ninnu ye ɲɛbila de ye maa maa y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na sa Bamba y'o bɛɛ lajɛlen fo a ko k'a b'a ɲini sikaso cɛ n'a muso n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ nin kalo in tile 9 ka taa bila tile 11 na an ka jɛkulu minnu bɛna don nin tulonkɛ in na ka u dɛmɛ min ye président ye a ye foli ta ka ɲɛsin Asimi ma o min ye ɲinan san kɛ seko ni dɔnko san ye ka bɛɛ lajɛlen fo la Marie Claire Dambele n'a bɛ kantelakaw ka sigi la sikaso gouverneur a fana ye foli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma minisiri k'o fana fo min ye Tirangli Balafɔn ye a layɛlɛmayali k'o diyara ale kosɛbɛ k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ sa k'a daminɛ octobre kalo tile 9 ka taa sa tile 11 na fala ye k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sikaso kɛnɛdugu min ye nin ɲɛnajɛ in ye k'a kana fɔ maa kɔ bɛɛ ni kelenya o sinsinan don kɛnɛdugu cɛ n'a muso k'u labɛnnen don gouverneur ko ten ko ka nin ɲɛnajɛ bɛɛ in labɛn k'a kɛ sa min ye ɲinan san yɛrɛ a ɲinina kun min kama ani farafinna ka kelenya ni farafinna ka hɔrɔnya n'a ka danbe k'a na taa o sira fɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sikasokaw ye fala ye k'u ka daw yɛlɛ u ka maaw bisimila yaasa ɲɛnajɛ in a bɛ se ka diya cogo min i n'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen a ka kumakuncɛ la sa a ye foli ta ka ɲɛsin sikaso maaba falen bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ k'a f'u ye sa ko ala ka min ye tako 9nan in ye ala k'a kun cogo ko ɲuman ko k'o yira an na min ye sikasokaw ka orchestre fala ye n'o ye Keni Sari ye ale fana y'i bila fila ni dɛbɛ la kɛnɛ kan ye ɲɛnajɛ in ɲɛbila ɲɛnajɛ in hukumu kɔnɔna na sa ale fana ye dɔnkiliw da dɔnkili minnu n'o ye kɔrɔlenw ye ka maaw hakili la jigin Keni Sari tilara yɔrɔ min na sa sigida ɲɛta n'o ye dɛmɛkulu ye dɛmɛkulu min sigilen don bi yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛdi seko ni dɔnko tigilamaw ma minnu ka wulikajɔ n'u ka baaraw kɛra olu ka donbolow kɛra o kɔfɛ sa minisiri tɔgɔ la Dr Saliya Male ni ale ye chef de cabinet par intérim ye ale ye kuma ta sikaso cɛ n'a muso denmisɛn ni maakɔrɔba u y'u kunbɛn ko ɲuman min kɛ a y'u fo o la a ye sikaso maa ɲɛmaaw fo bulon mɔgɔw n'o ye sikaso dugutigilakaw ye k'olu fo k'u waleɲuman dɔn maire k'ale fo ka gouverneur fo président du conseil régional k'o fana fo minisiri tɔgɔ la sa a ko ko a b'a ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin sikaso bɛɛ lajɛlen ma min ye olu nalen sikaso yan u kunbɛnna cogo min na k'u tɛ se ka ɲinɛ nin kɔ cogoya si la ko min ye Tirangli Balafɔn in ye ko zen ta ko a ni sigida ɲɛta ko bɛna na don ɲɔgɔn na o ye sa seko ni dɔnko fila galabolo ye ɲɔgɔn na fala ye min ye baara in ye sa ale yɛrɛ ɲɛbila la sa maa minnu bɛ yen n'olu sera ka kɛ kobaw n'olu ye fɛnbaw sigi sen kan donbolo kɛra olu ye koyi Nɛba Solo ale bɛ o la Dr Male ale y'a yira sa ko Nɛba Solo ko o bɛ o la Nɛba Solo kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye baara bolo wɛrɛ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko dɔn min bɛ yen n'o ye kurubi ye u y'o fana ta k'o don la ale ni Zamɔ Tarawele olu de kɔni ye maaw ye sa maa minnu kɔni bɛ sa n'olu bɛna min ye sigida ɲɛta baara o kɛ sigida ɲɛta in ale fana ni festival Tirangli Balafɔn fala ye a bɛɛ lajɛlen de bugɔlen don ka don ɲɔgɔn na ɲinan yaasa min ye minisiri so sa n'an kɔni taara e k'an na segin de ni sikasokaw y'an sɔrɔ sen fo n'u taara ne kɔni kun bɛ Worodara dɛ o ye Burukina dugu dɔ ye n'i tɛmɛna Bugula mɛ maa surunyara Banfora fana na dɔɔni o y'anw dalen Wagadugu fala ye ko bɛɛ k'i labɛn min ye Tirangli Balafɔn kɔni ta ko 9nan ye a baaraw na kɛ sikasokaw fɛ yen nin kalo in tile kɔnɔ o tɛ juma ye wa juma sibiri kari o tɛ tile 11 tile 9 tile 10 ani tile 11 juma sibiri kari tile 10 juma n y'o alamisa alamisa ni juma ni kari o kɔrɔ ko dimanche ye seginlen ka na aw bɛ segin dɛ anw kɔni an bɛ on continue
Falay, n'an bɔr'o la an bɛ taa sisan Niger kaw fɛ yen. Niger jamanakuntigi n'o ye général d'armée Abdramane Tchani ye. Ale ye bɔli kɛ ka t'u ka dugu ale kɔnɔna na min ye Tchani ye a ka taalen senfɛ ani marabolo ɲɛmaw caman de taara ɲɔgɔn fɛ u ka dugu fa min bɛ sa ni o ye ba fan ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye général Tchani ye a kɔni taara yen wolomasiri taba bɛ baara mun na ye ka t'olu kɔkɔrɔma don baara min bɛ senna fana ale ni lakana bɛ se ka na cogo min na baara in bɛ tali kɛ o la min ye président ye a ye sɔrɔdasiw fo ka wulikajɔ n'u ka timinandiya n'u ka cɛsiri la ka dɔ ɲini ka ɲini fɛ ka dɔ fara halisa baara kan sabula nin waati in na min ye Niger ye a kan k'i jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ sabula wolomasiri taba minnu bɛ yen n'olu kan ka sigi AES gun ka fala ye u kan ka na sigi Nigerikaw de fɛ yen Abdramane Tchani k'a ka nin bɔli nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye han a kɛlen jamanakuntigi ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka bɔ ka taa jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka t'i ɲɛda wolomasiri tabaw sigiyɔrɔw kan ani jamanadenw a n'olu ka gɛrɛ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ fana ko président min don sɔrɔdasi don wa a fana bɛ baara min na o ye jamanadenw ka hakɛw olu dafali hali bi fala an bɛ segin ka na Bamakɔ yan nka an ni Niger bɛ to ɲɔgɔn bolo hali bi Niger furancɛla wasabulon ɲɛmaa n'o ye docteur Mahamudu Haruna Jingare ye ale kunbɛra kunungo Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ na sabula sini ni Ala sɔnna a ma CNT ale ka san musaka labɛn sariya baro min bɛ sigi n'o ye session budgétaire ye tile 75 o baara hukumu kɔnɔna na sa Niger wasabulon min bɛ yen furancɛla fanga in kɔnɔna na sa o ɲɛmaa ale welelen don ka na Burukinakaw fana ta welele min ye docteur ye a nalen a ye kuma min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn CNT maaw olu ka ja don. Honorable général Malick Diaw, président du CNT, qui a bien voulu nous inviter à l'occasion de la deuxième session ordinaire du CNT qui démarre, dont les travaux vont démarrer le 6. Vous savez, nous sommes dans une dynamique, le Mali, le Niger, le Burkina Faso, c'est des pays frères. Nous faisons également partie de la Confédération AES. Quand nous avons commencé l'installation de notre conseil consultatif de la refondation, nous avons fait appel à nos amis du CNT qui étaient venus depuis les assises travailler avec nous dans le cadre d'échanges d'expériences. Nous avons beaucoup bénéficié de l'expérience du CNT du Mali. Les collègues qui étaient partis au Niger ont travaillé dans les différentes commissions et on a pu aboutir à un certain nombre de recommandations sur lesquelles nous travaillons. Lors de l'ouverture de notre première session du CCR également, à Niamey, nous avons invité mon frère et ami, les membres du CNT, à venir participer, profiter de leur expérience, et ça a été un échange fructueux au cours de cette session. Nous avons beaucoup bénéficié de cet échange-là et c'est en retour, ils nous ont invités aussi pour venir participer à cette deuxième session du CNT. Et comme vous le savez aussi, nous venons de terminer une réunion, une conférence des présidents des parlements de l'AES à Ouagadougou les 18 et 19 septembre pour travailler sur un certain nombre de documents, notamment le protocole additionnel au traité de l'AES, du Parlement de l'AES, le règlement intérieur qui va permettre de jeter les bases de la création du Parlement de l'AES. Bientôt, les chefs d'État vont se réunir, ils vont signer le traité créant le Parlement de l'AES. C'est vraiment dans le cadre de cet échange que nous sommes là et nous remercions le président Assimi Goïta, nous remercions notre chef d'État, le général Tchani, nous remercions également le capitaine Ibrahim Traoré, président du FASO. Nous remercions nos collègues aussi du CNT qui ont bien voulu nous inviter à venir ici, voir comment ils font, échanger, partager notre expérience pour que dans l'ensemble, tous les pays, les 3 pays de l'AES convergent et une même vision, une même compréhension, les mêmes objectifs pour fédérer nos 3 parlements. Falaye
n'an bɔra Niger an bɛna Wagadugu Burkinakaw fɛ yen. Burkinakaw ka wolomasiri tabaw ka minisiri ale fana tun bɛ taamana u ka kɛlɛdagaw la yaasa ka taa wolomasiri tabaw ni kura fiyɛw la baara min bɛ senna sa ani yɛlɛma minnu bɛna don ka t'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ɲɛna. N'an bɔra o ye sa Bashar Assad ale binnen kɔfɛ fala ye Sirikaw fɛ yen ko bi ye kalata ye nka kalata min don jama tɛ bɔ ka taa kala ta dɛ. Kɔrɔnɔ ka jɛkulu dɔ de sigi sa o jɛkulu in o de bɛna sugandili kɛ sugandili min bɛna to maa minnu kan ka don wasabulon kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ minnu bɛ yen ni démocratie ka d'olu ye kosɛbɛ u bɛ ka waleya in kɔn k'a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini ko sabula min ye démocratie ye o ye jama ka bɔ ka t'i maɲan ka kalata yɔrɔ la ko nka ko kalata in na kɛmɛ saradara sa 2 n'o ye jɔyɔrɔ min kan ka kɛ u ka wasabulon kɔnɔna na k'o kɔni bɛna na di jɛkulu fɛ jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen n'o sigilen don kalata ko kunna olu de bɛ maaw sugandi k'o jɔyɔrɔ d'olu ma min ye kɛmɛ saradara 3nan sa o bɛ ta ka di jamanakuntigi ma n'o ye Abu Mohamed Jolani ye ale yɛrɛ b'olu mɔgɔw tɔgɔ fɔ ka jɔyɔrɔ di olu ma wasabulon kɔnɔna na fala ye wa k'o ye kalata bannen han a ma kɛ sini ta ɲɔgɔnna ye jama tɛ taa kalata la. Iran u ka jamana minisiri min b'u ka jamana wɛrɛ cɛ siran ɲɛnabɔ ko kunna sa ale y'a yira sa k'a fɔ ko fo fɛɛrɛ de ka sɔrɔ olu ka nucléaire ko la min ye nucléaire yɛrɛ ko ye sa da ka don a kuma na olu ma ban o ma nka maa minnu bɛ yen n'u b'olu jalaki kuma o kuma u ye fɛɛrɛ min sigi sen kan u b'a fɛ ka taa o sira de fɛ o la sa jamana minnu bɛ yen n'o ye nanzara jamanaw ye n'olu bɛ bɔ kuma o kuma ka bɔ fɔlɔla kuma fɔ olu ma u y'a yira sa ko diɲɛ seleke naani jɛkulu min yɛrɛ sigilen don nucléaire ko kunna k'o ye min fɔ o n'olu bɛnna min kan k'u ka sɔn o ma ko nɔn tɛ ko o ye fɛɛrɛ kɔrɔ min sigi sen kan k'olu Iran t'o la bi u t'o la sini. Irankaw fɛ hali bi fala ye u ka wasabulon mɔgɔ y'a yira sa ko o tɛna dɔ bɔ u ka musaka u ka wari la wa u ka wari sɛbɛn cogo zoro 4 min b'a kɔfɛ k'u bɛna n'o tigɛ ka bɔ n'o ye riyali ye yaasa dolari ale ni o bɛɛ lajɛlen ka damakɛnya sugu kɔnɔna na o la sa ko n'o kɔni kɛra ko o bɛ sɔn ka gɛlɛya don. Iran nu y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka bolodiɲɔgɔnmaw hukumu kɔnɔna na Amerikɛnw ka kiimɛlikɛminɛn fɛn fɛn b'a fɛ yen n'o ye GPS américain ye k'a bɛ n'o yɛrɛ bila pewu ka taa Chinois olu ta yaasa satellite min bɛ olu bolo ani olu ka se ka baara kɛ ka se ka dɔ fara a kan ko ka drone kura minnu n'u bɔlen don a bolo olu bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min na k'a sɔrɔ u ma degun o sɔrɔ cogoya si la. Palestine ko bɛn sɛbɛn min ɲinina Donald Trump fɛ fala ye ka sigi sen kan o bɛɛ n'a ta min ye Israël ye a bɛ ka bombardement kɛ Gaza hali bi han k'a bɛ ka taa bin maaw kan maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila nin waati in na ka bɔ gun dɔw kɔnɔna yɛrɛ la pewu denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu kɔni tun taara n'u sigiyɔrɔ la n'u bɛ se ka lakana yɔrɔ min na k'halisa ko Israël bɛ bombardement la maa minnu kɔni fatura nin ko in na sa k'a daminɛ kabini octobre kalo tile 7 san 2023 fala ye maa 67 139 maa min bɛ yen n'o olu joginna o ye maa 169 580 ye. Fɛɛrɛ kurakuraw ka se ka olu sɔrɔ sa yaasa nin ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min Egypte y'a yira sa k'ale bɛna fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kɛ min ye Hamas maaw ye sini u bɛ n'olu wele olu bɛ se ka sigi cogo min na ka kuma maa minnu bɛ yen sa ni Hamas kɛlen don k'olu ta jana olu bɛ se ka na cogo min na n'o ye otage olu ka bilaliko kuma bɛ se ka fɔ cogo min na u ni Palestinɛw ta ka se ka kɛ yaasa kɛlɛ a yɛrɛ kɛkun ye min i n'a fɔ Trump ye min ɲini a bɛ se ka ban cogo min na. Jamana 7 Jordani Émirats Arabes Arabie Saoudite ka taa se Qatar ma ani Egypte ni Indonésie ni Pakistan Turquie olu bɛɛ lajɛlen ko sa ko min ye Trump ye fɛn mun fɔ k'olu sɔnn'o ma Hamas fana ka sɔn kɛlɛkɛcɛw ka falen yaasa bɛn ni lafiya bɛ se ka na cogo min na a ka lajɛ min ye marifaw mana na da o fana bɛ wolo baara minnu na n'a tɛ bi bi in na ka se ka falen kɛ min ye Hamas ye a fana ka jinin ka koliji la baara bɛ se ka kɛ cogo min na. Donald Trump y'a yira sa k'a fɔ ko min ye a ka sɔrɔdasi maa 300 fala ye k'olu ka taa u ka jamana fan min na bi n'o o ye Chicagokaw fɛ yen ye yɔrɔ min na bamanciw kɔni wulilen n'o ye bi n'o ye maaw ye maa murutilenw n'o ye u y'a yira sa k'a fɔ ko u ka taa olu kama ka t'olu lagosi min ye Iliwa ɲɛmaa ye n'o ye gouverneur o ko Trump bɛ k'o waleya min kɛ nin k'o ye sariya sɔsɔ ye ko sabula olu ka jamana n'o y'u ka État ye Trump man ka i sen don o la sénateur minnu kɔni bɛ yen olu caman y'a yira sa k'a fɔ ko Trump bɛ k'o ko min kɛ nin ye k'o ti ko ye a kan ka fɛɛrɛ ɲini min na bi États-Unis kɔnɔ k'o tɛ nin ye. Américains yɛrɛ fana y'a yira sa u ka sénateur dɔ n'o ye August King ye ko bi bi in na bɔlɔlɔsira kɔni fɛ kɔni k'Amérique kɔni ko fo fɛɛrɛ ka kɛ ko nɔn tɛ ko maaw bɛ ka ndarakili min kɛ bɔlɔlɔsira fɛ bi maaw bɛ ka bɔsi tigila min kɛ namara min bɛ ka kɛ bi k'a ka jugu ni tasuma kɔnɔsigi yɛrɛ ye sabula i ka ko bɛ bɔ i tigiya la suko ani dugusajɛ cɛ ko ka fɛɛrɛ ɲini o la. Georgikaw fɛ Georgikaw ka premier ministre
ale kɔni ye u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Michael Saakashvili ye ale y'o o ɲangi kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko bɛ fɛ ka fangadaraki kɛ fangadaraki na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko Ukrainien t'a nɔfɛ wa min ye dugudenw kɔni bɔra sa k'a yira k'a fɔ ko kalata min kɛra kunungo u fɛ yen ko a yira k'a fɔ ko nanzarala jamanaw n'o ye Union Européenne jamanaw ye k'olu kɛlen don k'u sen don la ni maaw ye maa minnu n'olu bɔra kɔkan ka na n'u ye Ukraine maaw ye k'u b'a fɛ ka na fangadaraki yɛrɛ de kɛ olu fɛ yen min ye Georgikaw kɔni bɔlen don k'u ka nisɔngoya yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye Egypte ale ka Pharaon min ye Amotepu tora fala ye k'u y'o o kaburu dayɛlɛ ko kura koyi nin y'a san 20 ye o tun ye kaburu in dayɛlɛ k'a dilan k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ maaw ɲɛjɔyɔrɔ ɲɛnama ye cogo min o waatugun kelen fana kɔnɔna na tuguni Egypte ka gun dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko Tira k'u bɛna n'o di Arabi Saoudite ma o fana bɛ se ka kɛ maaw ɲɛjɔyɔrɔ ye cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Arabi Saoudite ka projet min ye n'o ye Neomon ye o ka se ka sigi sen kan yɔrɔ in ka kɛ yɔrɔ lajɛ yɔrɔ ɲɛnamaba ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na Uranda ko ni Ala sɔnna a ma ko ale bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan fala ye den mana bange don min a fa n'a ba o ka tɛsi ka kɛ o ka dɔn ko sabula ko kiiri caman bɛ olu fɛ yen bi o ɲagaminen don sabula denw bɔyɔrɔ ko faniba ko o kɛlen don ka ɲaami ni den bangera sɛgɛsɛgɛli o ka kɔn ka kɛ fani ba dɔɔnin na yanni sariya ko la namara kana taa y'a ko la k'u bɛna o baaraw sigi u fɛ yen Inde ni Nepal kɔni min ye yen sa sanji ale ye tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ maa 17 o de kɔni tora la min ye Indikaw olu fɛ yen dugukolo yɛrɛ fana ale fana yɛrɛyɛrɛla ye kosɛbɛ ka se ka tiɲɛni kɛ Nepal maa 22 o de tununnen don bi min ye u ka marabolo 18 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa caman bɛ yen olu tununnen don olu somɔgɔw tɛ ka kibaruya sɔrɔ u la Sini ko sa ko min ye fiɲɛkolo fandanbana min wulilen filɛ ale fɛ nin ye o y'a to sa maa 144 olu ye olu bɔ u sigiyɔrɔw la u ka sigiyɔrɔ caman n'o ye Henanikaw fɛ yen fiɲɛ in k'a barika ka bon fala ye k'a bɛ taa ni maa ye dɛ wa fiɲɛ in a barika bonya kojugu gwa bɛ gwa la k'a b'olu bɔlɔ yɛrɛ de bɔ ka taa n'u ye nka komi siniwaw fɛɛrɛ ka bon k'u bɛ ka maaw bɔ u sigiyɔrɔ la sa ko ka taa fa wɛrɛ fɛ Serbikaw ka jamanakuntigi ko bɛɛ bɛ k'i sigi ko k'a lajɛ ko diɲɛ bɛ ka gɛrɛ labɛn dɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ k'i labɛn k'olu minnu ko se t'ulu ye k'olu b'a kɛ cogo di ko sinon ko bɛɛ ɲɛ b'a la diɲɛ kɔnɔ bi ko bɛɛ bɛ ka gɛrɛ de labɛn ko fan bɛɛ fɛ ko se bɛ fɛn fɛn ko bɛɛ bɛ ka gɛrɛ labɛn Somalikaw ka sababu olu fana taara bi u ka service de renseignement yɔrɔ ka Mogadishukaw fɛ yen min ye tasuma kɔni ale bonyana kosɛbɛ so in yɛrɛ kɔnɔna na fala ye min ye Amerikaw ye u ka secrétaire d'état ni o ye u ka jamana secrétaire d'état min ɲɛsinnen don défense ma n'o ye wolomasiri tabaw ka ko ye secrétaire la défense a bɛ fɔ min ma sa ko Pete Hughes ale a yira nin kalo tubabu salen tile 30 a y'u ka wolomasiri taba ɲɛmaa maa 800 ɲɛmaa belebeleba la ale ni amirow ni généraux k'olu fara ɲɔgɔn kan ka laseli kɛ laseli in senfɛ sa min ye Pete Hughes ye a y'a yir'u sa k'a fɔ ko guerre de bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen ka labɛn kɛ u ka jamanaw kɔnɔna na Trump ka marabolo taa cogo la mara kama bɔlen don cogo min na Amerikaw fɛ yen baaraw kɛlen don cogo min na k'u ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan u k'u wuli k'u jɔ k'u cɛsiri timinanja u sɔmi ka janya a y'a yira fana a ka kuma in kɔnɔna fala ye min ye kɛlɛ yɛrɛ kan ka kɛ cogo min ko ni maa b'a fɛ ka lafiya k'i bi kɛlɛ de labɛn ko bɛɛ lajɛlen b'o kalama a b'a ɲini Ameriki sɔrɔdasi ɲɛmaa ninnu fɛ u k'u dɔ fara u ka timinanja n'u ka sɔmi janya kan min ye jamana ye a tɛ se ka kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye k'a dalen to suna la min ye maa bɛ yen bi n'u b'u ka maraw kɔnɔ n'olu ye ɲɛmaaw ye u k'u jateminɛ bɔlɔlɔ siraw ka fɔ n'o kana kuma foyi to yen a ka tɛmɛ ten fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Ameriki laburujali n'a lagosili la u k'o bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi bɛn ni kelenya u k'o sinsin u wolomasiri tabaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ min ye Ameriki sɔrɔdasiw dɔnnen don ni fɛn min ye kɔrɔlen u k'olu bɛɛ lajɛlen lakurakuraya k'o wuli k'o sigi sen kan bɔlɔlɔ sira minnu b'u bolo u bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ni majɛ min bɛ yen u k'olu fɔ entraînement tun bɛ kɛ cogo min na duguma ni sanfɛ ko k'a bɛɛ lajɛlen daminɛ kura ye yaasa minɛn kura minnu b'u bolo u bɛ se ka olu lajɛ cogo min a y'a yira a ka kuma na fana ko jɛ tɛna na kɛ n'a ye tuguni min ye ɲɛmaaw ye u ka filiw olu ka to yen ko fili dɔgɔman tɛ yen bɛɛ lajɛlen k'i labɛn ka wuli k'i jɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni kɔmasegin tun bɛ k'a la cogo min na Ameriki sɔrɔdasiw tun bɛ cogo min k'u k'o galabu kɛnɛya k'o ninkura fiyɛ sɔrɔdasiw la duguma fo sanfɛ min ye u ka baaraw kɛcogo ye ani minɛnw ye entraînement tun bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ko k'a bɛɛ lajɛlen lawuli k'a bɛɛ jɔ a sen kan min ye u ka sɔrɔdasi kow fana ye u tun bɛ baara kɛ cogo min fisigiko ni farikolo ɲɛnajɛ ko n'a tɔ bɛɛ lajɛlen na cɛ fara muso ka fala ye
ko tenin doni ko k'a kɛ jagoya ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ i ye sɔrɔsi ye su fɛ i ye sɔrɔsi ye tile fɛ i ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri k'i ka maramafɛn k'a k'i bolo tuma bɛɛ i labɛnlen ka to k'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ k'i b'o de la a ko ko min ye jaw fana ye ja minnu bɛ yen n'u bɛ Ameriki sɔrɔsiw fɔ u k'u lajɛ sabula nin waati na bɔlɔlɔ siraw fɛ ŋanamutiw bɛ ka don a la u k'a lajɛ wulikajɔ ni cɛsiri bɛ se ka kɛ cogo min na k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye sɔrɔsi kɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ kɛlɛ de kama koyi daga sunɔgɔ k'o banna min ye finiw ye maɲɔgɔnlɔnw tamaseerew k'u k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ fala ye nin ye cɛ ka kuma la kumabaw ye ko Ameriki k'i labɛn ko waati bɛɛ lajɛlen na kɛlɛ bɛ se ka cu nin bɛ dan sigi an ka kɔkan kibaruyaw la an bɛna na don sisan sa min ye segukaw fɛ yen yan'an ka se Segu an bɛ Usumani Serifu Madani Ayidara lamɛn sabula groupement de leaders spirituels musulmans o ɲɛmaa ye ale ka kɛɲɛ ni Abdul Galil ale ka banni ye a ye laseli min kɛ surɔ an ka jɛ k'o lamɛn. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات الحمد لله رب العالمين an bɛ setigi Ala fo ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi mais an dusukun tɔɔrɔlen ani an degunnen an bɛ Serifulakaw Segu sigiyɔrɔ fɛn o fɛn ni an ka seko ka denbaya bi o la o conseil islamique tɔgɔ la an ka foli b'u bɛɛ ye an ka dugawu b'u bɛɛ ye an dɔgɔkɛ ani an balimakɛ ani an baarakɛɲɔgɔn Ala ka diinɛ sira kan n'o ye Abdul Jalil Haidara a ka fatuli an bɛ dugawu kɛ a ka usra bɛɛ balima bɛɛ sinji bɛɛ o conseil islamique tɔgɔ la ani leader religieux tɔgɔ la Mali la k'a ɲini Ala fɛ an balimakɛ in a y'an kɔn Ala fɛ yen Ala k'a kunbɛn n'a bolo ye n'o ye hinɛ bolo ye n'o ye makari bolo ye n'o ye dayɔrɔ ɲuman bolo ye an bɛɛ sigilen bɛ ka nin don in de kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma saya mais i sara i ka dilan kan i sara yɔrɔ o yɔrɔ saya bɛɛ tɔgɔ ye saya silamɛ kan ka Ala wele min na o ye labanko ɲuman de ye labanko ɲuman in an bɛ Ala deli an tɔ minnu bi yan Ala ka labanko ɲuman nɔgɔya an bɛɛ ye Ala k'an bila sira ɲuman kan an balimakɛ diinɛ baara sira kan n'o ye Abdul Jalil Haidara ye an n'a jɛra Ala tɔgɔ de la o kɔfɛ Ala y'ale kɛ mɔgɔ ye se dɔ tun bɛ mɔgɔ min ye n'o ye diɲɛ hɛrɛ dɔ ye Abdul Jalil a y'a seko kɛ fantanw ye a y'a seko kɛ yatimɛw ye a y'a seko kɛ miskinaw ye a ye baara camanw kɛ an bɛ dɔw kalama an tɛ dɔw kalama mais Ala b'a bɛɛ kalama o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dayɔrɔ ɲuman d'a ma Ala ka saya k'a ma lafiya ye a ka denbaya min b'a kɔfɛ Ala k'u ta n'an bɔra yen nin ye au conseil islamique ka yamaru de ye k'a lase diɲɛ silamɛ bɛɛ ma khasatan Mali silamɛ bɛɛ k'a fɔ dekun min ye silamɛya sɔrɔ ni tile fila in na nin ye o belebeleba dɔ ye mana a bɛ wajibiya an kan toujours ka setigi Ala wele Ala bɛ se ka bɔda ɲuman di nin jamana in ma cogo min na Ala bɛ se ka jamana in kisi cogo min na Ala bɛ se ka jamana in tanga ani jamana in den ɲuman bɛɛ lajɛlen n'an bɔra yen sini comme u y'a fɔ cogo min na ni o ye dimanche ye alesa n'o ye dimanche ye 10 heures waati Abdul Jalil a ka yɔrɔ min bi yan n'o bi falajɛ ko a ɲininen don silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ
ni minnu y'a sɔrɔ bɛɛ ka taa far'u kan solatul ghaibi bi kɛ kuranɛ bi kalan o la leader fana tɔgɔ la olu fana y'a ɲini ko k'a lase leader den kelen kelen bɛɛ ma fɛn o fɛn bi baara kɛ leader kɔnɔ a ɲininen don bɛɛ fɛ sini n'o ye dimanche kelen ye o seli fana an bɛɛ ka na fara ɲɔgɔn kan an ka kuranɛ kalanba kɛ ka o hinɛ s'a ma an kana fara ɲɔgɔn kan an ka solatul ghaibu fana kɛ ka ala wele an balimakɛ in ye ani min jɛra ala kama ala ka diinɛ laseli sira kan o kumana n de kun ye wele ye ani kibaru lase au conseil islamique tɔgɔ la k'a lase diɲɛ silamɛ bɛɛ ma laban na o ye leader ka wele ye k'a ɲini leader mamuru bɛɛ fɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini seli fana an kana kuranɛ kalan an balimakɛ ye ni ka solatul ghaibu fana kɛ ka ala wele ale ye ani an yɛrɛ ye ani an ka jamana ye kumana wele tɔ o kibaru laseli ni ala sɔnna an bɛn'o di an balimakɛ ma n'o ye muhamadu maki ba ale bɛn'o o tɔ lase sisan ni ala ka jɛn ala k'an bɛɛ sababu ma ala ka yafa tagaba ma ala k'an bɛɛ ta kɛ ko ɲɛ ala y'o de fɔ kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zal jalali wal ikram ale ka balo ɲɛna a ye fɛn ɲuman caman kɛ a ka se kɔnɔ a taara k'a tɔgɔ ɲuman to mɔgɔw da o kumana n b'a jigin foyi tɛ yen min ka bon sabatɔ bolo ka tɛmɛ i jogo kan ani i ye min kɛ mɔgɔ ye salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. fala ye nin kɛra sɔrɔ nin kɛlen kɔfɛ sa sɔgɔmada in na segu min ye jalil ka janaja a kɛnɛ sigira segu segu kɔni tiɲɛna segu bɔra segu kɔnɔna na min ye gouverneur ye ale ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan ye janaja in a kɛnɛ sigilen gouverneur ka mɔgɔw tun bɛ yen ni o ye a ye maa minnu bila ka taa ale tɔgɔ la olu yɛrɛ ye laseli kɛ min ye segu maire n'o ye nun jara ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ani segu maaba caman maa minnu bɛ yen n'olu ye au conseil mɔgɔw ye olu fana tun bɛ yen ka taa se Mohamed Aboubakry ak Mohamed Ali ma ni ale ye conseil affaires judiciaires ye ale tun bɛ yen min ye Yamadou Keita ye olu bɛɛ lajɛlen ye conseiller aux affaires économiques ye gouverneur ale kɔnɔna na fala ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ janaja in kɛnɛ kan tasibila ni seliw ni batow ni fɛnw kɛlen sukan seli fana kɛra sa min ye Abdul Jalil Mansur ye k'a ta ka taa bila a dayɔrɔ laban na segu kɔni se kɛra fɛn fɛn ye bi segu bɔra k'o waleɲuman dɔn k'a ye maa maa tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔngoya yira bɛɛ lajɛlen ye dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen selila yaasa min ye sirifukɛ ye a bɛ se ka da dayɔrɔ laban na cogo min na lafiya la segu ka dɔn olu ye ka kuma lase balanzan info ma an ka kelen lamɛn o la. alamina segu bi hali ni maa ma kuma jɛman b'a dɔn k'a fɔ ko segu dusu kan ka minɛ bi an ka sirifukɛba n'o ye Sheikh Abdul Jalil Haidara ye a dogona mana diɲɛ a kunbɛn Abdul Jalil ye min kɛ segu yan cɛman na segu yan fɔlɔ kami segu dara min y'a ɲɔgɔn kɛ i y'a faamuya maa dɔ bɛ se k'a fɔ segu yan k'i tɛ Abdul Jalil fɛ mɛ Abdul Jalil ma hɛrɛ kɛ segu yan Abdul Jalil tɛ silamɛ a ma silamɛya dɛmɛ a ma fantanw dɛmɛ a ma dɛsɛbaatɔw dɛmɛ i ye kalo tigɛ mawludu ka mawludu ala kira ka bɔngni drapeau kɔrɔta Abdul Jalil Haidara don san o san forni bɔra 1000 tulubiro 1000 suguru bɔra 1000 mɔlu bɔra 1000 o de bɛ di mawludukɛlaw ma k'a ye mawludu kɛ ni sunkalo jɔra i y'a faamuya kin o kin ko misiri b'a kin na suguru bɔra 50 bɛ taa ye k'a ka a y'a di silamɛw ma dɔgɔtɔrɔso moriku kaburudon kɔrɔbiyaru yatimɛdenw al'o don ko an kɔrɔ Abdul Jalil ye yatimɛdenw de sɔn ka sɔrɔ ka taa nin kɛ wallahi billahi an bɛ sera ala ɲɛfɛ ala kɛ ni sahaba dɔ delila ka tɛmɛ sahaba ko min ka janya filɛ ka kɛ maalankolon don ala kɛ ka wajibiya la a n'a tɛ maa filanan na o ko karisa kun ye maa sɛbɛ ye ala kɛ ka wajibiya la
sabo ko ka mun wajibiyara akwa ku mi malangulu yi o ka janama diyan wajibiyara aku mi masabe o ka dina diyan wajibiya ay ala shere di on bi shere ala nyefe ala kiyamo jodo on di jugo no jella funa bu fona sere ala fona sere ala jugo fona sere ala kira jugo wash abdul jalil haidara ay do soro o la sabo ko da ka ay fe min zura ni mo jela la ay mo ko songo tibo ko ko mo wordla warka bele jere fe min bol ka go adama de o en na fulu nga ay na fulu kanu to ala ka fanda de manay ay na fulu kanu to ala ka balma dlanay ay na fulu kanu to ala ka shiya dlanay ay na fulu kanu to ala ko ala kira muhammadu ka dra ko ko tananu mauludu ka misru jo ka kala o jo ka kamudu ka foji se fa bele jere fe ko mana dora ta vebi ala yake ga daminga ala de bodon ala ti jugumange ala anjina ni kala tige amma bo shiriflaye an ndi alama an ndi alama wallahi ala min gabi an bala jile dusugo fujunne do bi ni abdul jalil katali na to min ala dimi an do fode amma fo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an bede ala ta mi se kata alama amma ina ala fa ala an ba do ngafo abdul jalil do aljinna musta med de meche abdul aljinna mutiyana de meche abdul aljinna ni mawlud ba keleche abdul aljinna ni fa non de meche abdul aljinna ni yatimo de meche abdul aljinna ko mana ala an ba nyini fede ka abdul jalil ka jeso fere amin anda foka do aljinna le ala mbodo be aljinna ala mba nyini fede ka jeso fere ika ka jeso fere ala ka limunadi jela jum bi jamana ngolo ala jamana naje ika ka ala kira kama ika ni mwandala ti mwandala wallahi mali torola mali diguna chow torola musu torola bele jide diguna ala nguli la shefu barka kama ika kira barka kama digunu mangala bonga amin jari sikul ka so jari su te bani su de do ya famia wallahi bigani kalo de do ala nyai ni fe kan nun dara bwandala ala kira kama amin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh aywa ni me dansi aga ulare na kunafunu na nala sonama sini ala ka sini faransiga anana kibara wala di awma minini sitekele falai keta tumya aninere ala ka mbo shula ala ka fajiri ka mbela jelen garske dugutigi lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli